senga i k'a dɔn groupe Tanja ani Daba Tunkara fɛ Boubacar Tanja anw de jɛra ka radio so in sigi senga dalu min na radio in i k'a dɔn a ka se ka kɛ sababu ye min b'a to i k'a dɔn radio jɛkafɔ bɛ sankɔrɔ kan i k'a dɔn min ye taayɔrɔ jan ani hakili ɲumanw ye olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan radio in na a kun y'o de ye o tuma an b'a bɛɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn an minnu b'a lamɛn diɲɛ jamana kɔfɛla la a b'an sɔrɔ radio la www.zeno.fm/mancha-fm n bɛ segin a kan www.zeno.fm/mancha-fm mancha bɛ sɛbɛn MANTHIA ka kɛ to ɲini k'a fɛ FM wala i k'a dɔn ayiwa an minnu bɛ diɲɛ jamana o jamana n'a b'a fɛ k'an lamɛn su fara tile kan n'a y'o lien gosi ka ban i k'a dɔn radio Mancha FM a b'a sɔrɔ hali fiɲɛ t'a kɔrɔ an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw ma i k'a dɔn a ka lamɛnli la su in na baara taabolo o de ye Diko i k'a dɔn an ka technicien waraba Surakakɛ ale sɔnni dan bɛ nɛgɛ kan Abudu Ture i k'a dɔn ale donna kumaso kɔnɔ ayiwa min kɔni ye k'an kɔlɔsi sɛbɛnfuraw ani kuma fɔtaw la an ka to sariya kɔnɔ i k'a dɔn o dɔnniya b'ale bolo tɛmɛnen kɔfɛ radio ɲɛmaa don min ye Facebook o bɛɛ lajɛlen ayiwa danganiya walew bɛ Abudu Ture bolo an ka foli bɛ ka ɲɛsin aw ma an ka gardien ba i k'a dɔn ale b'a ni bɔda cɛ k'an kɔlɔsi an b'a bɛɛ fo maa ma bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka folibaw ye minnu bɛ se ka jɛmukan lamɛn an ka folibaw ye Diko an ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yanni an ka baabu bɔ k'a bin Asim Goyita kuma minnu bɔra da ani minnu bolodalen don G5 naani jamanaw fɛ ka ɲɛsin ma an ye min faamu ye u ka kuma na n'u ka kɛwale la an n'a lajɛ k'an da don la alors ni taalen ɲɛfɛ an n'an da don jɛrɛjɛkulu min sigilen bɛ maliyɛnw kama maliden minnu bɛ jamana kɔ kan a jɛrɛjɛkulu filanan n'a tɔ ye ko CSM an b'an da don jɔ minnu bɛ a nɔfɛ ani hakilina minnu b'a nɔfɛ an n'an da don la sabula ko in daminɛna an ɲɛna kabini n'a tu bɛ tigɛ kuma min an bi yan an tɛ dunan ko la donc n'an ye fɛn fɔ fo o ko la i k'a dɔn an n'o ka kan i k'a dɔn ni waati ma an da an dɛgɛ ma an bɛ minnu salo kɛ i k'a dɔn hakaja jamana caman na i k'a dɔn wulikajɔ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka jamana denw ma Diko a lajɛ hali bi duma dɔ surungun na ngɛnga tɛ ko in ma premier min fɔlɔ kɛra bɛɛ lajɛlen b'o kalama jamana kɔnɔ i k'a dɔn maa dɔw ko coup d'état don dɔw ko i k'a dɔn a kuma cayara nka n'i ye ne ɲininka coup d'état tɛ coup d'état kelen min kɛra Ibrahim Boubacar Keïta la o coup d'état kelen de ma dafa coup d'état in de ma se a dan na sabula coup d'état kɛlen jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn sɔrɔdasiw de ye fanga minɛ min kun bɛ sɔrɔdasiw kɔnɔ ani maliden caman yuru b'o la an ko sɔrɔdasiw ka fanga in da ka jamana fura k'a jɛ sabula politikimɔgɔw dɛsɛra politikimɔgɔw de kɛra sababu ye Mali yɛrɛ ka ɲɔngiri fo ka taa se nin ma anw kɔni ɲɛna maa caman b'a n'a fɔ politikimɔgɔw de nɔ don sabula u dɛsɛra baara kɛcogo la coup d'état kɛ Ibrahim Boubacar Keïta la o b'a jira k'a fɔ politiki ma ɲɛ politiki ɲɛbaliya ye mun ye i bɛ ka nin minnu jɛra minnu y'a taama ɲɔgɔn ye a ye baara di minnu ma a ye fanga di minnu ma o fanba de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'a ka baara man ɲi o de taara wolo sɔrɔdasiw ka fanga bɔsi a la sɔrɔdasiw ka fanga bɔsi kuma surunyana G5 naani jamanaw ani an bɛ tɔn minnu kɔnɔ olu y'a wajibiya ko sɔrɔdasiw ka fanga man ɲi fanga ka ta ka di ɲininka ayiwa civiliw ma fanga dira civiliw ma o civiliw de kɛra Bandaw ani Mukutari Wani ye nka diɲɛ laban ko maa o maa n'i b'a la k'a fɔ i ka kɛko k'i bɛ ko dɔn fɛn o fɛn ni dɔ de y'a d'i ma k'a sigi i da la i b'a dɔn k'a fɔ i ta tɛ waati ko don jango minnu fɔra k'a fɔ i laban nana sɔmi ka fa k'a fɔ i bɛ yɛlɛma kɛ yɛlɛma min ni n'olu ma bɛn o kan walima i t'i sara o la min fɔra n ye coup d'état fanga bɔsili la Bandaw la nin de fɔra sabula i k'a dɔn a yɛlɛmana fo ka yɛlɛma ko cɛjugu kɛ fo ka taa tigɛ minnu yɛrɛ taara ale nɔfɛ foro kɔnɔ ka fanga d'a ma a barisa an balimaw maa mana kogoya maa ye cogo o cogo ni tiɲɛw nana k'a fɔ u ka kuma kɛra waraba dɔ bɛ yen min ye Arasibasi ye a bɛ kalo damadɔ bɔ Arasibasi de la ka nin kuma in fɔ a ko Bandaw tɛ fanga in laban ko a nakun ye waatinin ye Arasibasi a bɛ filɛli de kɛ wa a bɛ buguri de da wa yalima a yɛrɛ de sɔmina k'a fɔ nin bɛ kɛ wa nka tiɲɛ yɛrɛ la an ma nin ye mais minnu ye fanga minɛ Bandaw ani Mukutari Wani na n'o ye Asim Goyita n'a jɛɲɔgɔnw ye u ye kuma minnu fɔ kala bi tora kuma in kan u n'o ka kan ni jɛra walima i sɔnna ka fɛn ta ka di maa min ma n'a ko k'a bɛ k'i ma fisiriwale ye
walma bi nin bo ala bi ta laba nin de la o kɛra maafila jɛ o kɛra jamana ko ye o a bɛɛ bɛ taa kɛ nin kɛcogo in na o kuma ka kuma surunya Assimi Goïta e de ye coup d'état kɛ e de ye bandaw ni n k'i ɲininka Mokutari Wani wele i labana ka fanga in bɔ su la fanga b'i bolo o kuma fanga b'i bolo dama tɛ dɛ maliden bɛɛ lajɛlen jɛnnen donna k'i ka fanga in da hali ni o man di Abdou Touré ye on est constitutionnaliste a bɛ fɔ cogo di an bɛɛ bɛ constitution de bato on est démocrate mais démocratie in duruna de o sabula min ye voté kɛjugu ye président jugu sigili jamana na o tɛ démocratie o tout le problème est là maintenant il faut revenir en arrière et c'est ça le problème mais nous on a dit à son temps an y'a f'u ye jamana ye a ye taamaba dabila a ye kumaba dabila a ye kɛlɛba dabila don o don bɔli don o don burujafule a y'a dabila n'a ma dabila a bɛ taa kɛ coup d'état ye an y'a fɔ dɛ o coup d'état kelen de kɛlen filɛ nin ye maintenant an k'an k'an ba o ma wa yalima an k'an ka mun kɛ ji bɔnnen ti cɛ bilen a kɛra ka ban dabali jumɛn bɛ tigɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ kɛ nin ɲɔgɔn na ka na Mali sɔrɔ bilen et c'est ça le problème ne ye min miiri o la fɛn damadɔ jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ jamana ye bɛɛ ta ye ni président bɛ sigi a ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka président ye maa kan'a fɔ ko namara kɛra a la sɔnnikɛlaw ni ŋanamukɛlaw i k'a dɔn fɛɛrɛ ka sigi olu la hali ni u kunkolo ma tigɛ ka b'u k'a da la a ka dɔn k'a fɔ karisa de tun ye nin juin karisa ye nin juin hali n'u ma don kaso la min juin n'u bolo dɔɔni mana purutuw la k'o bila jamana wagande kɔnɔ o ye dɔ ye nka waati la nana sigi kɛ miiri transition ye kalo 9 walima kalo 8 a tɛ tɛmɛ o kan n'a fɔra k'an k'o bɛɛ fɛsɛfɛsɛ su bi ko an na yalima Assimi Goïta man ka kɛnɛ de fura k'a jɛya sariyatigiw k'olu sɛbɛrɛ quoi maa minnu bɛna kiiri kɛ u ka quoi kosɛbɛ hali ni politikimɔgɔw nana sigi fanga na hali n'a sɔrɔ o politikimɔgɔw somɔgɔw b'a la dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ min b'a to a tɛ segin kɔfɛ bilen ne ka miiri y'o ye n'an ko ninnu kana minɛ ni dabɔ n'an ko ninnu kana i k'a dɔn jamana fura ni dabɔ kadiri ni so ni ŋanamuŋanamaa min bɛ jamana kɔnɔ k'u k'o bɛɛ minɛ k'o don kaso la kalo 9 t'a bɔ bilen dɛ ko ye fila ye n b'a la walima n t'a la n'i ye kuma dɔ fɔ sisan n sɔnma tɛ n k'i ɲininka transition na ne sɔnma tɛ kɛ minisiri ye n sɔnma tɛ député ye mais n'i y'a dan ne dabakun ma ne ka miiri la min ni min ɲinina k'a fɔ min ye fanga ye a bɛna tila ko ɲuman na sabula a fɔra ko M5RP ko premier ministre bɛ d'olu ma o t'a dama ye a fɔr'u ye fana min bɛ kɛ premier ministre o ka wuli ka jɔ kɛ jamana fanba bɛɛ lajɛlen ka lajɛ politique tɔnw b'a la i k'a dɔn kɛnyɛrɛyew b'a la min ye kɔrɔfɛmɔgɔw ye o b'a la en fait jamana maa bɛɛ lajɛlen ka wuli ka don gouvernement na ko n'o de kɛra n'a fɔra ko hali dɔ ka fara transition waati kan ne bɛ sɔn hali n'a sɔrɔ o tɛ sariya ko fɔ sabula jelisigɛnna ni jamanaw kelen bɛ k'u da bere bɔ an na wajibi a ye nin kɛ min ma anw kan an bɛ min na aw t'o dɔn CEDEAO ka kuma mɔgɔw ma kuma in fɔ a mu kuma gɛlɛn tɛ ɛlɛ ni an bɛ ne don min ka sariya sɛbɛnw la ni maa min ye nin sɔsɔli kɛ nin b'i sɔrɔ o de kɛra maa min bɛ nin kɛ nin b'i sɔrɔ u ko ɲɔgɔnyew ni fɛn fɔ bɛ kɛ ani baara minnu bɛ kɛ Mali nin bɛ bɔ a la fɔlɔ a ye kuma mɛn a ma fɔ ko Mali bɔra a la dɛ ko Mali nin bɛ bɔ a la fɔlɔ Mali nin bɛ bɔ a la fɔlɔ o ye mun ye Assimi Goïta taara min fɔ k'a fɔ n bɛna nin kɛ tile 2 in na n bɛna premier ministre sigi min tɛ sɔrɔdasi ye gouvernement dayɛlɛlen bɛna sigi wa an ye lajjo minnu dɔw bi dafa dans une semaine dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 ni nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ CEDEAO b'a fɔ ko kuma olu ye kɛlɛ min kɛ a wulila hali tubabu faamaw ka masakɛ ye kuma min fɔ ko a ka sɔrɔdasiw b'u sigi fɔlɔ ka filɛli kɛ a y'o de fɔ o tubabukan de ye o ne tun ma taa o faransi sɔrɔdasi kelen de ye min bɔra Mali kɔnɔ ka taa u ma taa u bi yan wa u tɛ kɛlɛ kɛ wa u bɛra ka kɔlɔsili kɛ ka bi de ka tɛmɛ kununko kan nka sariya ye min fɔ ani tubabukan ye minnu fɔ olu fɔli ye wajibi ye nin bɛ mun jira maliden cɛman politikima min tɛ politiki la fanda faama maa kalannen ni maa kalanbali bɛɛ lajɛlen kan k'a dɔn jamana bɛ dankan ye min na fɛn kelen dɔrɔn de b'an bɔ dingɛ in kɔnɔ
o de ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ kelen ye nka jɛ ka kɛ kelen ye an ka kɛ kelen ye o bi fɛn dama dɔ la M5 RFP aw de ko k'a ye kɛlɛ kɛ a kun bɛna kɛlɛ yɛrɛ ko sabula aw da tɛ foyi la gouvernement min jila an ni b'a la koyi bandaw minɛ ni ani fɛn minɛ ni aw b'a la koyi aba an ni b'a la dɛ sabula a ye mankan min wuli k'a fɔ gouvernement ka ci aw da t'a la a ye taama yɛrɛ don fɔ k'a bɛna taama k'a ka ŋaniya jira o taama in kɔni kɛra o ala ko a bɛ taama kɔni kɛ nka a bɛ kɛ taama siya wɛrɛ de ye sabula kununko maa dɔ kunna sini a ye fara ɲɔgɔn kan min kɛ o kɛra dɛmɛ ni dɔnkilida ni hakilina ɲuman ye ka ɲɛsin sɔrɔdasiw dɛmɛni ma sabula a fɔra fanga bɛna tila ka dɔ d'aw ma n ka b'aw de ma M5 RFP a fɔra ko fanga bɛna tila sɔrɔdasiw bɛ dɔ ta aw yɛrɛw bɛ dɔ ta kɛlɛ kun t'o ye wa nka kangari kelen min b'o da M5 RFP kangari kelen a ka jɛkulu min ka fara dɛ a ka jɛkulu min ka fara dɛ k'aw jim fanga t'a la a tɛ ka fɛn dilan a tɛ se ka fɛn tiɲɛ don nka a ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ M5 RFP kɔnɔ M5 RFP a ka si sɔrɔ ka se bi ma Imam Muhammad Diko don a y'i jasa o a y'o kɛ a m'i jasa o ale de y'o kɛ a ka fanga kɔni sɔrɔ ale nin don M5 RFP yan'a ka taa premier ministre ta a tɛ bɛɛ wele maa ma kun bɔra a la i kaw Jimi o i Diko maa wɛrɛ minnu bɔra a la ka taa se n t'u bɛɛ tɔgɔ dɔn u farafaralen don a ye bɛɛ wele bi n'i y'a dan ne ma ne t'a fɛ ne tɛ sɔn ka kɛ M5 RFP fɛ n tɛ taa nɔfɛ nka n bɛ fura min d'a ma a ye bɛɛ wele i ni maa ma jɛra tile kelen i ni maa ma jɛra tile saba o b'i ka fiɲɛ dɔn n'o ko b'i kɛlɛ o kɛlɛ bɛ juguya n'a tɔ bɛɛ ye politiki dun politiki farafaralen ani politiki kɛlɛ ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ ye sabula a bɛna ɲɔgɔn kɔrɔ tigɛ ɲɔgɔn kɔrɔ tigɛ a t'o kɛ ɲɔgɔn na dɛ a bɛn'o kɛ jamana dilan moi je suis d'accord fanga ka tila ka di M5 RFP ma je suis d'accord hali n'a sɔrɔ o ko man di n ye hali n'a sɔrɔ olu de ye jamana in gɛlɛya hali n'a sɔrɔ olu de y'an se nin ma mais tiɲɛ ye min ye M5 RFP a ye ɲɔgɔn wele an minnu ye dabali tigɛ kununko ka kɛlɛ kɛ IBK la n'a farafarala a bɛɛ n tɛ ko la bi o ye kojuguba de ye fankelen fanga ka d'o ma tɔ bɛ yen olu ma fɛn sɔrɔ walima u ma ɲininka o laban an bɛ maliyɛn dɔn o laban ye ɲɔgɔn kɔrɔtiɲɛ ni gɛlɛya de ye donc Mali ɲamakalaw n b'a wele diinɛ ɲɛmaaw n b'a wele gɛlɛya tɛ ni maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔla fangaba t'a kelen kelen la k'u ka fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔnzɔ tɛ maa min na n b'a fɔ ten n'o tɛ a fɔcogo ɲuman de ye kunatɔ a tɛ se ka misi biri nka a bɛ se ka nɔnɔ bɔ i k'a dɔn M5 RFP ni premier ministre ya in dira aw ma ala de ye yɛlɛma masa ye suko ani dugusɛjɛ cɛ min fɔra a fɔra ko Choguel Mayiga k'o de bɛ k'a ye n'a ma k'a ye fɔlɔ maa ti fɛn fɔ nka M5 RFP a fɔra a bɛ da aw ma n'a dira a ma ani maa minnu ye kɛlɛ kɛ kunun ani maa minnu ye wulikajɔ kɛ kunun n'olu caman dɛnnen don kɛrɛda fɛ bi k'a lajɛ Cheikh Umaru Sisoko ni kaw Jimu ni Diko a y'u wele a ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra cɛ kelen ye don min ka IBK bin a ka kɛ cɛ kelen ye ka jamana wuli k'a jɔ a sen kan o de ka ɲi n bɛ min fɔ a ye n'a taara fanga ta k'a fɔ a bɛ fanga in kɛ kɛcogo dɔ la boulevard de l'indépendance bɛ yen dɛ aw bɔra cogo min ka IBK gɛn o maa kelenw b'a fɛɛrɛ dɔw b'a kɛcogo dɔn o tuma a y'u wele kabini gɛlɛya ma taa don an ni ɲɔgɔn cɛ kabini dingɛ ma bonya appelez Kaoudim, appelez Cheikh Umaru Sisoko. Les autres, il faut les appeler, j'en passe, de tout don. Mais, m'bado M5 RFP a farafarale do, ayu wili, aka fara nyanga. Bounya inda kelenda beta do. Je prends l'exemple sur Kaoudim, moi je l'aime pas. Mais ce garçon, il croit à ce qu'il fait. Je le défends pas. Femimba nika a dale do la wa abake kasa kechu akerola. Nya faye. Kuna tote mishibiringa nono bonde o kuma ay fara nyuanga awere ko jamana inka ke kelenye beka fara nyuanga abi be wele aya demina folo vos anciens compagnons aya demina olula il faut les appeler
nin kelen na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tiɲɛni kɛ nka n'a fɔra ɲɛni o man ca donc a y'u wele aw de ye gundo kɛ ɲɔgɔn fɛ kunun aw de farala ɲɔgɔn kan kunun a ye ko dɔw fɔ ɲɔgɔn ye a ye ko dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ a gundo b'a aw kɔnɔ cogo min a gundo bɛ ninnu kɔnɔ si jamais c'est Choguel qui sera choisi premier ministre il sait de quoi je parle a k'u bɛɛ wele faso ko don karisa aw de kun dimina an kun ye kɛlɛ kɛ fɛn min nɔfɛ nin de don wa n b'a deli ala kama a ye na fara an kan n'a mana fara an kan n tɛ se ka kɛ dɛ aw de farala ne kan an ka IBK gɛn o tuma jamana joli sera a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan o tɛ fara-farali waati dɛ les Kawjim les Chamor Sissoko doivent aussi accepter de revenir il faut qu'ils reviennent n'u nana a bɛ kɛ kulu kelen ye fanga tun b'a la a kuluba ni jamana jɔ sera a ka k'o kulu kelen ye an kɔni di fara kan an b'an sigi k'a lajɛ n'a tiɲɛna ala kan'a tiɲɛ a bolo on va tout faire pour que k'aw dɛmɛ même n'an t'a fɛ parce que an kun ye min fɔ a ye a ma sɔn an da ma mais on est obligé k'aw dɛmɛ jamana ko don an b'an ka jamana fɛ on va vous aider wallahi an b'a dɛmɛ ni kuma ɲuman ye an b'a dɛmɛ ni hakili ɲuman ye nka o t'an bali ni min ye fiɲɛ kɛ ka busanmisɛnnin gosi la a ça on va le faire du coup dɔgɔkun furancɛ in na an ye fɛn dɔ ye o ye laada ye mali kɔnɔ ɲɔgɔn janfa an ye fɛn dɔ ye ka ɲɔgɔn nani an y'o ye o ye laada ye mali kɔnɔ nin ko ninnu bɛ ban waati jumɛn kuma o kuma n'a fɔra ko jamanaden mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na o waati de bɛ kɛ dɔw bolo i k'a dɔn ne yɛrɛ ka danna gosi kuma sera je parle du CSDM national CSDM bureau ba Mohamed Sherif Aïdara jɔnni b'a fɛ ka CSDM yɛrɛ de k'a ko yɛrɛ ban k'a da kolonji jɔyɔrɔ ko tɛ bilen dɛ CSDM yɛrɛ de n b'a fɛ k'a da kolonji jɔnni y'i ci i bɛ jɔnni ka baara la i bɛ jɔnni ka ci la hali n'a sɔrɔla e tɛ se k'a kɛ je parle de Bédi Dramé Bédi Dramé sɛbɛnfuraw ani an ye fɛn minnu ye kabini san 2015 CSDM bɛ sigi kuma min e Bédi de ye lɛtiri ci Mahamadou Sherif Aïdara ma k'a fɔ i b'a fɛ ka don CSDM na o y'a sɔrɔ i tun bɛ haut conseil des mandats électoraux la i ye kɛlɛ kɛ o y'i gɛn i ma jɔyɔrɔ sɔrɔ Mahamadou Sherif Aïdara ye sɛbɛn ci ma k'i yamaruya CSDM France a bolofara a y'a sigi a ye CSDM bolofara sigi e ni bamuso ani maa caman wɛrɛ n t'a tɔw tɔgɔ dɔn bamuso b'a la a ka ca a ye wulikajɔ kɛ san damadɔ san damadɔ wulikajɔ a nana ye k'a fɔ i tɛ ɲɛmaa ɲuman ye i ni minnu bɛ Faransi i ni minnu bɛ bureau kelen na olu de y'a ɲini k'i gɛn sabula i ye sariya sɔsɔ kɛ n'olu y'i gɛn Mahamadou Sherif Aïdara b'a fɔ i ka taa CSDM sariya bolo la bolofara fɛn o fɛn bɛ sigi ɲɛmaaso t'i da don a la minnu bɛ Kayikaw de b'a fɔ an bɛ nin sigi ɲɛmaaso tɛ k'a fɔ a ye nin don a la minnu bɛ n k'i ɲininka Daliwa u b'a sigi cogo min ka d'u ye ɲɛmaaso tɛ ka fɛn wajibiya o kan sariya kisɛw y'o de fɔ Faransikaw ko k'u t'i fɛ tu as été renvoyé tu veux que Mohamed Sherif intervienne que tu reviens dans le bureau i dun ye bureau i ye sariyaw sɔsɔ i ye fɛn caman kɛ anw t'an da don o la i ye min ni min ka korokaraw bɛ ɲɔgɔn gɛnyɔrɔ dɔn an bɛ caman don a la mais nous on va pas le dire CSDM mɔgɔ yɛrɛ n'a fɔ a ye alors qu'est-ce qui s'est passé Bédi Dramé il lâche pas a bɛ sɛbɛnni ka d'a ye maa kalannen don a bɛ se tubabukan na sɛbɛnni ka d'a ye papier lajɛ ka d'a ye papier ɲɛnabɔ ka d'a ye a bɛ si k'o kɛ nka i y'i yɛrɛ sɔsɔ i yɛrɛ fa Bédi Dramé ko n'i yɛrɛ fa e bɛ se ka wuli cogo di ka na k'e bɛna bureau kura sigi bureau national k'e bɛna bureau national sigi i b'o sigi ni dalu jumɛn ye papier jumɛn b'i bolo yamaruya sɛbɛn jumɛn b'i bolo il y a pas un an encore bureau national le falenna n'a sɔrɔla place ka di ye n'a sɔrɔla réellement i bɛ se ko la mɔɔ b'i fɛ bureau national falen dɔ min kɛra san kelen i tun bɛna k'a fɔ bon nin bureau in ne b'a ci n b'i kɛ bureau o y'a sɔrɔ Mali CSDM bolofara bɛɛ bi yan dugu 50 maa dɔ dugu 48 o don i b'i ka candidature posée contre Mahamadou Sherif Aïdara c'est simple comme de l'eau à boire bɛɛ bi yan ni bureau sigi bɛ kɛ de a bɛ fɔ ko jɔni bɛ kɛ candidat ye i b'i yɛrɛ déclarer k'a fɔ i bɛ kɛ candidat ye vote bɛ kɛ ni gagnera Mahamadou Sherif bɛ bin et tu allais être le président du CSDM nkalon t'o la kɛlɛ t'o la mankan t'o la bureau sigira Mahamadou Sherif Aïdara de ye président ye
o donna e ko faransi yɛrɛ dama tɛ dɛ Mohamed Cherif Aidara n b'a gɛnde dalu jumɛn b'e bolo i bɛ se k'a gɛn an k'a kɛ Mohamed Cherif Aidara yɛrɛ man ɲi a ye kojugu kɛ e la an k'a kɛ o ye mais par rapport a ye baara min kɛ bi CDM ye wuli ka jɔ min kɛ bi tɔgɔ ni taayɔrɔ jan min bɛ CDM na bi maa kan k'a fɔ i bɛ gɛlɛ ta k'o CDM sɛgɛrɛ k'i bɛ sanni kunfilaya k'o CDM kelen kɔnɔ ka mɔɔ hakili ɲaami ka mɔɔ bɔ ɲɔgɔn kan non moi je pense que non an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mohamed Cherif Aidara c'est un homme moi je l'ai approché CDM bɛ sigi don min sen kan a y'a vérifié je suis l'un des premiers journalistes enfin je ne suis même pas l'un des premiers animateurs au Mali Mohamed Cherif Aidara taara bonya da maa min kɔrɔ sani a kana ne fɛ a siranna a ko non n y'a mɛn Daba Tunkara ye vraiment il est comme ça il est clair a tilennen don est-ce que a tɛ Hɔnsɛ ka kɛlɛ de la est-ce que ani comment il s'appelle Habib Sila Mandi est-ce que a bɛna sɔn il m'a appelé au téléphone je lui ai donné rendez-vous à la radio a nana a cɛ ka fɔ a ko bon voilà an ye bureau dɔ sigi sen kan c'est pour la diaspora c'est pour les Maliens de l'extérieur an b'a fɛ ka nin kɛ an b'a fɛ ka nin kɛ an b'a fɛ ka nin kɛ n ka question fɔlɔ-fɔlɔ kɛra min ye n ko yalima i nakun ye ka Haut Conseil de kɛlɛ a ko non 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 n mana Haut Conseil kɛlɛli la n nana Haut Conseil ka baara de dafa yɔrɔ caman bɛ yen baara ma dafa ye an bɛ se k'o dafa mais n ko n'o de don mais viens je te prends je suis le premier à te prendre sur mon plateau moi je voyais beaucoup n taara Faransi n t'a da dɔn jamana caman bɛ yen n taara n ye maliyɛnw ye n'u ye baro kɛ fo ka na émission sigi radio la o bɛ san 20 bɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna ka ɲɛsin maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan ka na émission sigi télévision na Africable télévision na hali n'o y'a sɔrɔ télévision caman bɛ diaspora kɛ bi n y'a ye télévision fɔlɔ-fɔlɔ min na o ye Wartɛm ye c'était ma grand-sœur qui faisait et ce n'est même pas pareil ale bɛ taa ɲɛnajɛw ni fɛnw de kɛ diaspora ye moi mon émission n tɛ ɲɛnajɛ kɛ n bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ u ka bureau kɔnɔ n bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ u ka baarakɛyɔrɔ la n bɛ taa mɔgɔw nɔfɛ u ka so kɔnɔ je leur demande qu'est-ce qu'il faut an ye Amérique kɛ dan dɔ la an ye Faransi kɛ dan dɔ la an ye Congo kɛ dan dɔ la an ye Côte d'Ivoire kɛ dan dɔ la alors où est le problème qui peut me parler des Maliens l'extérieur au Mali ministre tɛ yen un ministre de Maliens l'extérieur k'i bɛna Mali la ko i bɛ se ka Maliens l'extérieur dɔ kɛlɛ bɔ o journaliste tɛ yen o animateur tɛ yen j'ai eu la chance de les approcher n taara a ka ca siɲɛ caman ye kabini télé ma fara kan kabini radio la moi je connais le CDM ça a été créé devant moi Mohamed Cherif Aidara quand il est content a b'a fɔ Daba Tunkara c'est l'un des piliers du CDM il fait partie du CDM c'est pas parce que ne bɛ fɛn sɔrɔ a la walima ne bɛ baara kɛ CDM kɔnɔ non c'est parce que n y'u ka kunnafoni lase ka taa yɔrɔ caman na Beri Dramé vraiment arrête ka n'i ka jamana ci casser le CDM a t'e nafa ne ko ko diyagoya f'i k'i bala nin na bi i tɛ se ka fɛn tiɲɛ Mohamed Cherif Aidara restera toujours le président ça il faut le dire moi je le dis haut et fort n ye min fɔ a bɛ taa ko ye ces deux gars vont se retrouver au tribunal a ma tiɲɛ Mohamed Cherif Aidara c'est sûr il ne va pas se laisser il va porter plainte contre Bedi va répliquer Cherif va porter plainte il va revenir il va répliquer il va revenir entre-temps CDM a bɛ baara min kɛ ka kɔrɔ n'o ye ka maliyɛnw magɛn a bɛna to o tribunal la taa de la o tribunal la taa la o tribunal la taa la mais pourquoi tu veux faire ça aux Maliens pourquoi tu veux faire a lajɛ i b'a fɛ ka nin kɛ diaspora la mun na Bedi Dramé moi je reste là n bɛ fɛn caman dɔn a la mais n tɛ n da don o la n t'o fɔ pourquoi tu fais ça n b'a dɔn i ma min sɔrɔ a la n b'o dɔn i jɛra min na n b'o dɔn Bamsi y'a fɔ yan ko dogolen tɛ Bamsi y'a kuma fɔ nin kumaso kelen kɔnɔ yan nɔ mun kelen bɛ k'i bila wuli ka jɔ la i b'a fɛ ka tubabuw ka wari dun Mohamed Cherif Aidara n ko ayi nin wariko in maa tigi cayara wari in mana na minɛ an bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛna tiɲɛ n'a ma taa yɔrɔ la le fait que e m'o wari sɔrɔ f'i ka CDM ten Bedi Dramé non c'est trop c'est Bamsi qui le dit hein ne m'a fɔ dɛ Bamsi de da y'a fɔ yan j'ai l'enregistrement j'ai l'image
Et alors pourquoi? Nous aurons à Bébitien. Et puis en plus, tout le monde sait que Béli Dramé, c'est le petit frère. Sinon, c'est le frère de Tcheblin Dramé. Une association de tel genre, c'est qu'à fois qu'il y a un politique là. Non! Il y a combien de personnes qui sont parrainées? Non! Bah, moi, je pense qu'aujourd'hui, il faut vraiment réfléchir. Djamana, le pays n'a pas besoin de ça. Il y a une lettre forum nous dit qu'il y a une conférence qui est pour moi. Gouverneur de lettre Mindjima a copié Benaboulou. Ministre de lettre Mindjima a copié Benaboulou. Mais non, mais non. Aminou mbe na yi malidonye na bi jamana kwaka. Akana ni ngoyim la hali gele ala. Be di ka ko are de ba do abeni nge kada dalu minga. Mais nyemi ni mi me oye mo kapmai. Quand faut tout ça là, c'est orchestré par Habib Silla parce que il veut inverser le CEDEM. Ça, je ne peux pas croire. Ni Habib Silla, parce que le CEDEM compte ni yoro insora. Bon, oui, comment oui, comment chaman bifo andanda do bela kofo. En tout cas, moi, je ne crois pas. Hali no ye tient Habib Silla tisse koke parce que ni Habib Silla comme c'est qu'à CEDEM bali a compté plus solo. CEDEM compte développer cassé bima. Mais c'est toujours comme ça. Les malins de l'extérieur. Mali deminu mbi jamana koka akana ta son ka ayere do gelala sabula aw bi gela do kono minga juga be abi wali jamana de la minda aka jamana yi aw kay nyuan gele ni nyuan juguya ni nyuan furutu bi ke sababu ye abi jamana minu na yere olu jamana de nye ka do ala ou fama nye ka do ala. Donc vous avez intérêt à être unis. Jamana wara to bi fara nyuan gala yoromi ka nyon deme ni tara français et ka chino lajɛ français indu lajɛ français mais anw ka jamanadenw de bi fɔ ɲɔgɔn kɔ n'u ma fɔ ɲɔgɔn kɔ ka taa ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ tubabuw ye u bi fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ ka taa ɲɔgɔn wele tribunal la mais pour quelle raison? Pour une association dabɔkun de ye Malien minnu bi France jamana na minnu bi jamana wɛrɛ la anw b'a fɛ ka aw dɛmɛ a ka sɛbɛn ko sabula anw bi kodɔn an bi sira caman dɔn association diaspora ye nin de ye wari ko tɛ sanu ko tɛ titiri ko tɛ haut conseil bi wari sɔrɔ san o san subvention bi di haut conseil ma san o san le CEDEM n'a jamais bénéficié d'une subvention. Moi je suis témoin oculaire, je le sais. Alors qu'est-ce qui fait courir Béli Dramé? Non, monsieur Dramé, Allah dit que c'est du corps avant qu'il ne soit trop tard. Quand on doit confronter na, il y a des politiques pour moi d'obora, anyo pour moi faname. Il y a des diakoulou d'okmbeko EPM ensemble pour le Mali. On va aller de nous en Mali kodela. Au diakoulou, parti politique minou ngumba kono, au bé parti politique minnu ni Ibrim Bouakari ta kun bi ɲɔgɔn fɛ minnu farala ɲɔgɔn kan ka IBK dɛmɛ a ka fanga na IPM a koloba de kun ye RPM ye RPM ye IBK ka tɔn ye a la kumabanw da bɛɛ dɔn Adama b'a la Asma b'a la Sumɛlɛ Bobo Mayiga alors APR b'a la comment il s'appelle? Tiens, Iberka parti de IDD, je crois, au Loubé de Kumbala. Quoi, ensemble pour le Mali. Voter d'eau, il voulait que Djoké. Ibeka, s'il ou Bé d'Osoro. Nous voyons vos frères, donnez-nous à Bébolo. Ni ministère à Temi, Mbolo, Nini, Nga, Kado, à Bepmi, Fado fait. Parti politique, Mingouni, Ngwara Dabayo, et URD Kéligny. À Betara Ibeka, non fait. Ibeka ka fanga tiena il y a pas 9 mois. Abobo Abdou. 9 mois, abobo 8 mois, 8 mois 9 mois. Odo mo communiqué doy. Ni parti politique be ko RPM on de farale kundo nyanga ko aywa ko ame Mali demain. Yuka kuma kame ensemble pour le Mali. EPM. Beko ka bora. Adima bora, Asma bora. Mais quand j'ai vu le communiqué là, je me suis posé la question. Moi, on m'a kala. Nga anga horonya na anga deme bambulu. Ne mama ndi mana ni de.
mais horonya mali kono ni maa min ye diji min ɲɔgɔn fɛ ni jalaji nana a y'a min ɲɔgɔn fɛ au début mali kɔnɔ ka kɔrɔ mais pourquoi ces gens ont quitté l'IPM pourquoi munna fanga tiɲɛna wa u t'a sɔrɔ bilen wa u ɲɛ bɔn bɛ fɛn wɛrɛ fɛ wa yalima a ti waati de sera wa i k'a dɔn hakili jigin nɛgɛ kɔrɔfɛ hakili jigin jamana o jamana ni juraw taara ka ɲɛ sɔrɔ jamana o jamana min ma deli baara min na n'o ye e ke bɛ taa don la o jamana bɛ segin kɔ mali juraw sɛgɛnna mali waritigiw sɛgɛnna mali fɛntigiw sɛgɛnna an y'o ye u bɛ ni ka san caman bɔ mali waritigiw fɛn bɛ minnu bolo k'u tɛgɛ ko k'a bɔ minɛn na k'a jɛ pasi ni zan ta laban in na an y'o de ye n'a ma kun min fɛ i bɛ sa waritigi jumɛn kun bɛ jamana in kɔnɔ k'a tɔgɔ bɔlen don k'a bɛ se ko la k'o tigi ma ɲɔngiri walima a ma boli walima u m'a fa n bɛ misali ta fɔlɔfɔlɔ bɛnɛni ko ala ka hinɛ na bɛn ka baara kun ye produit de pétrole de ye a bɛ na ni essence de ye an y'a mɛn u ye bɛn se minnu b'a ye o y'a minɛ na k'a minɛ na k'a minɛ na k'a minɛ na jɔnni de y'a minɛ na marché minnu b'a bolo u y'a tiɲɛ k'a tiɲɛ k'a tiɲɛ k'a minɛ na n'a y'i da su fɛ a tɛ sɔn a bɛ to ka girin ka wuli a ma kɔ a la a sara jɔnni tɛ olu tun bɛ taa dɔn mali kɔnɔ yan graphique industrie jɔnni tɛ olu tun bɛ taa dɔn mali kɔnɔ yan safinɛ dilan usine tulu bɔyɔrɔ min bɛ kulukɔrɔ jɔnni tɛ olu tun bɛ taa da mali kɔnɔ yan usine minnu bɛ farafinna bɛɛ usines ɲɛ o bɛ Egypte min ye k'a ye dilan c'est à dire que n b'a fɛ k'a f'i ye dɔrɔn graphique ko la quoi k'a ye dilan ni livre ni fɛnw na i k'a dɔn usines minnu bɛ les usines les plus performantes en Afrique c'est en Égypte et c'est les mêmes machines qu'on rencontre au graphique industrie là. Non, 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 non. Assimi Goïta, il va falloir que tu assainis beaucoup les choses. C'est des gens qui emploient au minimum 1000 personnes, 2000 personnes. Permis de conduire. Avec la Malla. Passeport. Avec la Malla. Avec Johnny Mbolo, Johnny Bagla, avec Langa Borotme. Passeport Kanga Gelea. Graphique industrie bien. Atita Gla Koko, Atita Gla Bakofu Bagla. Ministère local donga ministre so livre ni kaye ni fɛn minnu bɛ dilan graphique industrie b'a dilan c'est à dire que en matière première b'u bolo u bɛ s'a dilan cogo la mais va aujourd'hui dans les ministères va aujourd'hui dans les trucs i b'a ye imprimerie kura dama min n'o bɛ yen bi ni k'i b'a dan a ka ca banna si ye ne ti d'o ma n'i dahirimɛ cɛ ces mêmes imprimeries là marché bɛ ta ka d'u ma n'u ma taa dilan ɲini ka Chine u bɛ taa dilan jamana wɛrɛ la u tɛ impôt sara u tɛ foyi sara ah oui Musa a ye dɔ d'a ma Bakari wa a ye dɔ d'a ma jamana bɛ se ka dilan ta a ye dɔ di karisa ma a ye dɔ di karisa ma hali n'a tɛ se Assimi Goïta voilà ton problème nin de ye ko yɛrɛ koloma yɔrɔ ye ne m'a fɔ i ka maa don kaso la dɛ mais ni injustice minnu bɛ yen ni foroba baarakɛlaw dalen don a kan i kan ka nin de ban fɔlɔ n'i ye nin ban sisan jamana bɛ tile n y'a mɛn sɛbɛnninw na o don ko min ye Seydou Nantumɛ ye a taara Abijankaw ye port fankelen de dayɛlɛ k'a d'a ma ka san caman d'a ma i tɛ foyi sara ele nin na baara kɛ dɔrɔn tankɛriw ni batonbaw de bɛna jigin a ka kɛnɛ kan ka usine sigi miliyari joli joli a tɛ engrais san ka na dɛ engrais bɛ dilan a qualité tɛ yen
a qualité ɲɔgɔnna tɛ maa bolo min bɛ taa sa jamana kɔfɛ Seydou Nantume ka engrais ka ɲi n'a bɛɛ ye la preuve Burkinakaw a ye ɲininkali kɛ Burkinakaw ka engrais 80% a bɛ bɔ Seydou Nantume fɛ yen an bɛ taa min Benin 70% engrais a bɛ bɔ Mali de la ka taa yen Sénégal bɛ ten Côte d'Ivoire bɛ ten mais Mali engrais ko mana dabɔ sisan non ayi Fatumata wele Fatumata y'an dɛmɛ ayi hali n'a kɛra 20% a y'o marché d'a ma wallahi dɔw bɛ na ni engrais gabakuru ni engrais cɛncɛn ni engrais n'i y'a jira u ɲɛkɔrɔ ko nin ye jumɛn ye u t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais on le dit parce que wariko de don et puis même min f'i ye a caman b'a la u bɛ laban tuguni marché d'u ma u bɛ laban tuguni ka taa feere minnu yɛrɛ ta ye engrais ye Seydou Nantumew ni Jajeba ninnu u bɛ laban ka taa di olu de ma pour que ka dɔ sɔrɔ mais non jamana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di ta comment on peut gérer un pays comme ça Assimi Goïta voilà l'une des plaies de ton pays sani ka taa yɔrɔ jan min bɛ se min na o ka d'o ma n'a fɔra bi mangoro asafurula n'a fɔra bi carotte hali ala ma taa nana ye o bi bɔ Marako jamana na kana Modibo Keyita biya GDC Modibo Keyita biya usine belebeleba dayɛlɛlen filɛ Segu fɔ o fɔ n'a bɛ bɔ dugukolo jukɔrɔ a bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen dilan an bɛ taa min Assimi Goïta voilà Mali problème dɔ filɛ le président de la chambre de commerce Ndogoni do Bathily je pense qu'il est temps écapement le président de la chambre de commerce Nene Ededo il est temps et Djougarame de Djago est fond foyer il te fouille dans tout ça fait Djago quoi et c'est le moment maintenant il faut pas les accompagner va voir le président Assimi Goïta de Koko qui allait demain mais c'est le moment maintenant président de la chambre de commerce c'est le moment et puis c'est qu'à demain ni au lieu qu'à tien foyer ce secteur là c'est pourri ni marché ngera amanga keta nimbia ni usine mbia karsabia voilà le rôle du président de la chambre de commerce Bloc Badiama doni dabla kati sigi famo krefe ka kuma maintenant il c'est le grand temps président de Afo Assimi de Afo ko anga demain i kana se ka maa dɛmɛ ni wɛrɛ a dɛmɛ ni kuma ɲuman y'a dɛmɛ ni hakili ɲuman ye ne tɛ maa dahirimɛ cɛ nka usine bɛ minnu bolo ils sont prioritaires jamana in kɔnɔ bi n'a fɔra ko boisson usine ɲuman caman b'an bolo yan bi n'a fɔra ko ji ɲuman caman b'an bolo yan bi n'a fɔra engrais usine bi yan a usine de bi yan a tɛ taa san kɔfɛ ka na dɛ usine de bi yan a bɛ dilan yan Kulukɔrɔkaw ka usine filɛ kabini alu Tumata y'a sa don min taa ye bi i b'a sɔrɔ basaw ni jatakoli ni saw de bɛ usine kɔnɔ ka yaala et pourtant il a mis des milliards plus de 18 milliards Assimi Goïta i ko i ka dɛmɛ de ye nin ye o appelle demain les opérateurs économiques wele opérateur économique wele k'u ɲininka bani mais ne fɔ mana ka Kulukɔrɔ usine tɔgɔ mɛn n tulo la mais mun de bɛ yen wallahi ni ye nin kɛ Mali dɛmɛna Assimi Goïta ne bɛ n ka kuma laban min na fɛn kelen n'i sera i ka ko kɛcogo la ne ɲɛ bɛ un deuxième Amadou Toumani Touré n'i sera a kɛcogo la ne ɲɛ bɛ ATT kura natɔ de la Assimi Goïta tu peux être comme ATT c'est-à-dire transition baara kɛ k'a ban i k'i sigi k'an datɔ lajɛ san 5 ɲinan kɔfɛ an seginmatɔ b'i wele ka na ni nanu na i bɛ san 20 kɛ i k'a dɔn sabula n'i ye nin baara kɛ ka ɲɛ dɔrɔn n'i y'a faamuya c'est comme ça jamana bɛ dilan tan de tu n'as pas besoin d'aller à la Sorbonne tu n'as pas besoin d'avoir un grand diplôme i baara k'a kɛ cogo min n'i don ne ko fiɲɛ jumɛn bɛ Kulukɔrɔ problème jumɛn bɛ Kayi ne ko nin ko in bɛ cogo di jagokɛla mun de bɛ yen ni jagokɛla y'u kɔnɔ jɛ i ye ka tiɲɛ f'i ye i bɛn'a ye ni chemin de fer mɔgɔw y'u kɔnɔ jɛya ka tiɲɛ f'i ye i bɛn'a ye
ainsi de suite fon bi se baara min na ni bɛɛ y'i ta fɔ k'a jɛya a baara ka ta ka d'u ma maa wɛrɛ ka bɔ a la maa wɛrɛ ka bɔ a la c'est tout le problème c'est ça Assimi Goïta. Le président de la chambre de commerce et d'industrie du Mali, je m'adresse à toi Bathily i kun ka kɛnɛ i bi jago dɔn mais n'i ma wuli cɛmancɛ fanga in kɔnɔ ka taa fɔ Assimi Goïta ye maa minnu tɛ jagokɛla ye minnu kɛra tile ganfɛ affaire manu ye fonctionnaire minnu kɛlen bɛ ka entreprise ni fɛnw dayɛlɛ i b'a bɛɛ dɔn va lui dire u ka bɔ a la ni si tu es fonctionnaire reste fonctionnaire si tu veux être homme d'affaires tu viens et tu démissionnes, il y a que fonctionne, c'est tout, c'est tout. Il peut imposer ça, il peut taxer ça, c'est tout, il n'y a pas de problème. Même ma clé, c'est qu'à faire un flaquet. Assimi Goïta, il y a un flaquet. Mango ke na ko koloni koy foli ani tani ka ke ka nyeshi te koyma ale de keleme ka jemuka en kokoro do ambe foli ani tani ke ka nyeshi anga patron ba ma min ye Boubacar Tandja yi Boubacar Tandja ale min farala daba tungara ka radio Mancha FM ka siki singa anga foli be ka nyesha ma min ye aywa kanubaw ani la pasabaw ye ma minun dale do ana u ka publicité nu ka manjaw bitema anfa anga foli bu ye ambe foli tani ke ka nyeshi lameba jerejekulu bela jile ma minun be Mali kono Mali ko anga foli be ka nyesha bema e ka do sibiro amba dans le cas 21h30 Mali 21h30 ango de mako dabaka kolosili ama nyine angu nye dossier balota no ye jonya ko ye maraka jamanaw na ama nyina dossier ko amba da ambalmo tulo ka fo halibi anga mo be maraka jamana na ma yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲininkali la cɛ den saba bilalen bɛ ka taa maraka jamana na daba tungara fɔ baara ka enquête kɛ cogo min u bɛ enquête kɛ ni ala sɔnna min ye jɔnya ko kuma a kɛlɛ a gɛlɛya an b'a ban jamana in kɔnɔ ni ala jɛnɛ n'a ye an bɛɛ de fa kelen ba kelen diko bolo tun bɛ nɛgɛ la k'a bayɛlɛma an ka gardien ko ale bayo kuma ani dacɛ Abdou Touré k'an kɔlɔsi ani k'an bila Facebook kan o ye Abdou Touré an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin a ma jɛmukan in k'a labɛn ka wuli ka jɔ kɛ k'a sɛnsɛn ka ɲɛsin aw ma balimakɛ Daba Tunkara wassalam.